Ameriki jamana ye a ka wari dɔnɔnta hakɛ $, miliyari 31 ani 400 sɔrɔ janvier la. Mun ye u ka jamana ka waribonba bila ka waleya kɛrɛnkɛrɛnlen dɔw ta minnu b'a to a bɛna se k'a ka gouvernement ka baaraw k'olu nafolow bɔ. Nga juru hakɛ kan ka dan yɔrɔ min na ni dɔ ma fara a kan walima k'a ɲɔnkiri n'u ka wasadenso ye yanni ko bɛ taga cogoya minnu fɛ olu kana dɛsɛ. Ameriki jamana bɛ sɔn ka dɛsɛ ka se k'a ka jurumantigiw olu ka wari sara juwe kalo nata la mun kɔlɔlɔ bɛ sɔn ka bonya kosɛbɛ u ka sɔrɔ taga cogoya ma. A ka laseli dɔ la ka ɲɛsin u ka waribon cakɛda la ni a bɛ wele ko Bourse de New York. McCarthy ale ye layiri ta tɛnɛndon ko u ka jamana ka wasadenso filanan tɛna sɔn ka fosi fara juru kan tuguni ni lahalaw ma ta a la. Waleya in o bɛ sɔn ka na gɛlɛya jamana ɲɛmɔgɔ ma. A y'a fara kan tuguni ko Chambre des représentants ko a bɛna sariya dɔ sifilɛ dɔgɔkun nataw kɔnɔna la mun b'a to dɔ bɛ se ka fara jamana ka juru hakɛ kan ko nka o wagati kelen fɛnɛ na dɔ bɛ se ka bɔ jamana ka musakaw fɛnɛ na cogoya min na. A ma piripiri latigɛli kɛ o hakilila in o dɔbɔli musakaw la ni a sɔrɔ a bɛna se mɔgɔ minnu ye baara kɛ olu dɔbɔli olu ka hakɛw tɔnɔma bɔli la walima a bɛ fɔ min ma ko assurance maladie ni ale ye hakilila fila ye kosɛbɛ minnu a makama ka bon kosɛbɛ politiki sira fanfɛla la. A ka nin kuma ninnu dabɔra kama yaasa u bɛ se k'u tinti cogoya min na jamana ɲɛmɔgɔ kan Biden yaasa a bɛ se ka sɔn républicainw ka hakilila ma ka ɲɛsin wariko fanfɛla ma n'u ko a ma ko programme fiscal. Biden ale segira ka siɲɛ caman ko ale sɔnna ko ka dɔ bɔ jamana ka musakaw la ko nka kɔngrɛ fɛnɛ kan ka dɔ fara jamana ka juru hakɛw kan. Biden fɛnɛ segira ka siɲɛ caman ko ale sɔnna dɔ ka bɔ jamana ka musakaw la ko nka ko kɔngrɛ fɛnɛ kan ka sɔn ka dɔ fara juru kan ka sɔrɔ lahala koma dɔ a la yanni jamana ka waganden o wari o ka ban.